code de la route o ye sirabankan boli sariyaw faralen ɲɔgɔn kan bolimafɛnbolila ni ka lakana ani k'a ka bolimafɛn lakana donc jateminɛw y'a yira k'a fɔ ni o code de la route ni mɔgɔ min y'a kɛ a kɛcogo la k'a ɲini k'a dɔn a kan ka kɛ cogo min na k'a kɛ ten a ka ca ala fɛ accident bɛ dɔgɔya donc n'i ko bolimafɛn ka bolimafɛn boli i bɛ fɛn saba de fɔ bolimafɛn bolila bolimafɛn ani sira donc jateminɛw y'a yira fana k'a fɔ accident cayali bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ bolimafɛn bolila de nɔ don ale de kan ka fɛn caman jateminɛ k'o dɔn minnu kan ka kɛ pour que ka se ka accident bali. Sherifula tele lajɛbagaw an ka foli b'aw ye. Sherifula tele ka laɲini ye ka se ka silamɛya taɲɛ ani ka jamanadenw bila sira ɲumanw kan. O laɲini de la ni jɛmukan in sigira sen kan. Jɛmukan bɛna sirabankan boli sariyaw ɲɛfɔ aw ɲɛna. Ɲɛfɔ cogo la aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ walasa ka se ka caman bɔ accident na. Donc ni jɛmukan fɔlɔ in na an sera an karamɔgɔba ma. Karamɔgɔw ka karamɔgɔ. An karamɔgɔ mun n'i y'a ye i dusukun bɛ nɔrɔ ka taa silamɛya ma. N'i b'a lamɛn a b'i bila silamɛya sira ɲumanw kan ani ka sira ɲumanw yiri la. Donc an karamɔgɔ sirabankan boli gɛlɛyara. Accident ka ca. I tɛ se ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la n'i ma yɛlɛn siraba kan. A sanfɛla ka kalan k'a sababu kɛ accident ye. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ accident n'i y'a jɔ 100 90 ye bolimafɛnbolila de nɔ ye. Donc o bolimafɛnbolila kan ka siraba sariyaw dɔn. I bɛ taa sɔrɔ caman bɛ yen u tɛ siraba sariyaw dɔn. Caman bɛ yen u b'a dɔn u t'a bato. Caman bɛ yen u bɛ minfɛn juguw ta i n'a fɔ gulɔw ni drogue mun bɛ se k'u bɔ acte kan o bɛɛ bɛ accident juguya. Donc n'a bɛ nin cogoya la silamɛ ɲuman yɛrɛ ka tagabolo kan ka kɛ jumɛn ye nin an karamɔgɔ. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. N bɛ fɔlɔ Monsieur Sumano k'i yɛrɛ fo k'i barikada i ka wulikajɔ la ani i ka cɛsiri la nin baara in na. Siraba kan kasara jamana den bɛɛ kungo de don cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba. Hali mɔgɔ min tɛ siraba kan ka caya n'i bɛ so kɔnɔ i denw bɛ kɛnɛma i mɔdenw bɛ kɛnɛma i cɛ bɛ kɛnɛma i balimaw bɛ kɛnɛma. Alors ni sariya minnu fɔra siraba la o labatoli ani ka taa o sira ɲuman fɛ o de hɛrɛ bi an bɛɛ kan. Mais bi siraba kan kasara comme fɛngɛ mɔgɔ yɛrɛ bɔra télé la minnu bɛna n'o ye pompier mɔgɔw ye ka na mɔgɔw banabaatɔ ta. Alors ka taa n'u ye furakɛli yɔrɔw la olu yɛrɛ ka kuma bɔra kan mɔgɔ ba hakɛ min ye accident kɛ ani ba hakɛ min sara ani minnu ka ɲɛnamaya nagasira ka se kɛ ka sababu kɛ dɔw bolo tigɛra dɔw sen tigɛra dɔw hakili tiɲɛna. Bon o n'a ɲɔgɔnna fɛn minnu ni o bi jamana kɔnɔ ni jamanaden yɛrɛ y'o dɔn jamana ɲɛmɔgɔw y'o dɔn ne hakili la faamaw kan ka u jɔyɔrɔ ta. Faamaw dama tɛ mobili bolilaw moto bolilaw nɛgɛso bolilaw wotoronin bolilaw an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an bɛ kisi cogo di an denw bɛ kisi cogo di u ɲuman mana bɔ an hakili bɛ sigi cogo di ko u ɲuman bɛ sigi. Parce que bi maa o maa bɛ Bamako walima Mali sirabako ɲɛdɔn ni denw bɔra ka taa kalanyɔrɔ la ou bien i cɛ bɔra ka taa baarakɛyɔrɔ la walima i muso bɔra ka taa nasanyɔrɔ la yan'u segili cɛ i bɛ Ala wele bɛɛ de la parce que mɔgɔ si t'a dɔn min bɛ Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Bon o siraw kan anw filɛ yɔrɔ min na bi a bɛɛ ye ko kɛcogo ani ko labɛn cogo de ye. Anw bɔra jamana dɔ la sisan n tɛ jamana tɔgɔ fɔ mais an bɔra jamana min na mototigi min ye an kunbɛn mototigi 3,000 ni kɔ de don mɔgɔ 3,000 ni kɔ a ka bon hakili ma a ka bon hakili ma olu yɛrɛ de ye o da in fɔ k'o don. Bon o ye u sera ka min recenser u yɛrɛ ka faamu na moto 3,000 ni kɔ kilomètre 11 11 kilomètres mototigi 3,000 mobili min b'a la mɔgɔ tɛ se k'o da fɔ mais Ala y'a kɛ an ye nin kilomètre 11 in kɛ ka na don dugu kɔnɔ ka mɔgɔw reçoit hɛrɛ la baden na mɔgɔ kelen tɛ yen min ye tɔɔrɔ sɔrɔ a kɛra Ala ɲɛna mais an ye Ala fo kosɛbɛ
mais an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw bɛ yen ani maliyɛn minnu taara ɲɔgɔn fɛ olu ko vraiment ko ninnu bɛ se moto la ko ka nin jamaba in kɛ mɔgɔ ma sa mɔgɔ ma jogin ala b'a dɔn kabini ne yɛrɛ ɲɛ dar'u kan fo k'an se ala ɲɛ bɛ n dusukun na n bɛ ka ala wele de waliden ninnu bɛ kisi cogo min na mais ala sɔnna u bɛɛ kisira mais sisan an bɔra dugu dɔ la mali kɔnɔ yan o ma mɛn yɛrɛ sisan o tagali la mototigi min bɛ yen a tɛ tɛmɛ mototigi 300 kan n'a y'o bɔ yɛrɛ mais mɔgɔw blessera fo ka taa mɔgɔw hospitaliser fo ka an yɛrɛ décourager vraiment mun de kɛra mais an bɔra jamana min na n'i y'a f'u ye mototigi 3,000 de y'an kunbɛn olu yɛrɛ de ka fɔ la mais ala ye bɛɛ ɲuman don u ko olu fɛ yen sariya min bɛ siraba kan ye mɔgɔ si yamarulen tɛ i ka moto boli u ka goudron kan ni permis t'i bolo i bɛ taa kalan de ni u y'a ye nin bɛ se ka nin kɛ maintenant u bɛ sɔrɔ ka permis d'i ma i bɛ moto san n'o tɛ a tɛ ku i la i permis da ka yɛlɛ goudron kan bon mais o ye hɛrɛ de parce que nin mototigiba in bɛɛ sera ka kisi mais permis de b'u bolo k'a kalan fɔlɔ k'a dɔn ka sɔrɔ k'a kɛ bon sariya la o man ka kɛ dekun ye an fɛ jamana kɔnɔ yan n'o de bɛ se ka an denw ni kisi o man ka kɛ dekun ye jamana kɔnɔ n'o de bɛ se ka an balimaw ni kisi walima n'o de bɛ se ka an yɛrɛ ni kisi parce que siraban kasara ninnu n'i y'a lajɛ a ka ca dɛ mais n'i y'a caman lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ provoquer don mototigiw de fɛ an yɛrɛ denw bɛ motow de kan n'u bɔra i jaabi tigɛ de ka ala wele u ɲuman kan bon ni fɛn min bɛ se ka na ka dutigi hakili sigi a denw na k'u bɛ kɛnɛma an kɔni bolo jamana ka kan ka wuli k'a jɔ a jɔyɔrɔ de la parce que an bɛ min fɔ dɔrɔn c'est à dire an yɛrɛ nɔ b'a la parce que ni jamanadenw y'u sigi ko faamaw faamaw ma tile u ta la fɔlɔ olu tɛna aw lajɛ o bon n'u y'aw lajɛ o ye faama ɲumanw de ye mais n'u m'aw lajɛ a yɛrɛ b'aw yɛrɛ lajɛ mɔgɔ si tɛ se k'i yɛrɛ to kojugu bolo ko n ka faamaw n'i ka faamaw ma fɛn kɛ i yɛrɛ ka fɛn kɛ i bɛ mun kɛ siraba ka sariya ka kan ka kɛ cogo di o ɲɛ jira denmisɛnw na siraba sariya ka kan ka labato cogo di o ɲɛ jira bolilikɛlaw la ni min y'a labato o de don mais ni min m'a labato kumana n'o ye min sɔrɔ o yɛrɛ y'o san mais o labato baliya in bɛ kɛ sababu ye ka labatolenw tɔɲɔ ka taa bin u kan mais an k'a lajɛ an yɛrɛ fɛ Bamako yan ni aw jɔra dɔɔnin dɔrɔn hali fe la k'a fɔ yanni fe ka sira di dɔrɔn a ka tɛmɛ mototigi fɛn o fɛn bɛ yen wo bɛ yen o bɛ don a bɛɛ kɔnɔ wo bɛ yen bɛɛ ko n ka taa bon mais ni an taara tan sariya dɔw de kan ka sigi hali sariya minnu sigira pɔnw kan k'a fɔ mototigiw kan ka boli yan mobilitigiw kan ka boli yan mototigiw b'a bɛɛ sariya sɔsɔ a fɔra u kana boli yɔrɔ min na u bɛ boli mais k'a sɔrɔ kisi ɲinini de don parce que malgré moi an bɛ nin kuma in fɔ parce que an denw de bɛ sira kan an balimaw de bɛ sira kan an sinjiw de bɛ sira kan bon diinɛ tɛ se ka t'i jɔ ni file ye k'o fiyɛ sira kan mais diinɛ bɛ mɔgɔw bilasira parce que n'i kɛra sababu jugu ye ka tɔɔrɔ se maa o maa ma lahara ala b'a juger de sababu jugu yɔrɔ o yɔrɔ lahara ye minɛnen don kumana an k'an ka siraw ɲɛ o ye kelen ye yanni an ka se lahara an yɛrɛ bi baloni min kɛ yan i mana teliya kojugu an y'an kalanyɔrɔ de la ni maa ko n'i ka teli i sumaya maa o maa ka teli n'i teliyara i t'i se yɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ parce que i ye mobili ta ka vitesse ba ta ka moto ta ka vitesse ba ta ko ne ka teli n bɛ taa sisan mais n'i sara i t'i se bilen o o y'a bannen n'i sen karila i t'i se bilen o don kɔni mana toujours n'i ka teli i b'i sumaya de anw y'a kalan ten bon mais an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn jamana ka kan ka sariya ta parce que an tun ye jalaki bin polisiw kan ne yɛrɛ moi personnellement u nana ɲininka siraba sariyaw la anw tɛ siraba sariya dɔn i n'a fɔ gouvernement ko k'a kɛ cogo min na faama kunda n mais an bɛ min dɔn polisiw m'u ka baara kɛ parce que mototigi mana sariya sɔsɔ polisiw ka kan ka moto minɛ de k'ale sen bɔ o moto ko in na n'o kɛra mɔgɔ wɛrɛ b'a kɔlɔsi mais u bɛ sira bila polisi yɛrɛw ɲɛ na ka manamana kɛ ni moto minɛna dɔrɔn sɔɔni dɔrɔn a bɛ d'a tigi ma bon mais moto minɛni kɔrɔ tɛ ɲigilagɛlɛya ye moto minɛni kɔrɔ de ye ka hinɛ tɔw la sini mais polisi ninnu ko Ayidara e m'a faamu ko sariya dɔw de talen don jamana kɔnɔ i tɛ se ka foyi kɛ ka tɛmɛ o kan bon o sariya min ni faamaw b'o di e polisi ma polisi bɛ dan o yɔrɔ de la
ni polisi tɛmɛna o kan dɔrɔn u bɛ kungo se polisi ma tumana polisiw bɛ dan u danyɔrɔ la u tɛ se ka tɛmɛ o kan fo ni jamana yɛrɛ ye sariya wɛrɛ ta kun min ka girin ka tɛmɛ kɔrɔlen kan o la polisi bɛ se k'a ka baara kɛ mais polisi bɛ se ka min kɛ bi dɔrɔn o ye sariya min dira a ma bi bon anw bolo n'a sera nin niko da caman in ma mɔgɔw bɛ ka faga bon min yɛrɛ bɛ sira tiɲɛ o yɛrɛ dama ti sa a bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ faga ka fara a yɛrɛ kan ou bien ka mɔgɔ wɛrɛ jogin ka fara a yɛrɛ kan o la jamana kan ka mesure ta i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma na cogo min na denmisɛnninw pour le moment bi an bɛ min mɛn u bɛ drogue de ta u bɛ cigarette min bɛ mɔgɔ hakili tiɲɛ u b'olu min alors o n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ bolifɛn kan bon o tɛ denmisɛnninw dama ye hali o don ala yɛrɛ y'anw kisi an ni Bamakɔ dugu kɔnɔ yan an bɛ bɔ banabaatɔ filɛyɔrɔ dɔ la ko an bɛ na so an nana se cɛkɔrɔba sijɛ a kelen bɛ k'i min k'i fa a bɛ direction na mobili bɛ taa fan bɛɛ fɛ ala yɛrɛ de farala an kan ala kɔni y'anw kisi a tɔɔrɔ ma mais an b'a dɔn yan'a k'a se yɔrɔ sɔrɔ a man ɲi bon n'o condamnation yera polisiw man ka sɔn o tigi ka tɛmɛ o u kan k'a lajɔ k'a bɔ mobili kɔnɔ fɔlɔ a ka taa so u ka mobili bila yen yanni dulɔ k'a bila bon o nation ni jamana m'o ta sɛbɛ la n'ala ma fara an kan an ka nisɔndiya caman bi yɛlɛmɛ dɛ o la vraiment an kɔni bi aw dɛmɛ nin ko in na siraba ko in na parce que yɛrɛ dɛmɛ de don an yɛrɛ bɛ sira kan an denw b'a kan an balimaw b'a kan an sinjiw b'a kan o la fɛn o fɛn bɛ se ka na ka niw kisi ka mɔgɔw kɔlɔsi vraiment diinɛ faralen don o baarakɛlaw kan parce que diinɛ yɛrɛ nana kisi de kama fɛn o fɛn mago bɛ kisi la diinɛ mago b'o la k'o dɛmɛ ala sago sago sabu tigi y'a lajɛ kuma tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan karamɔgɔ y'a bɛɛ fɔ a ma foyi to karamɔgɔ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ni jɛmukan in na mais n ye hakilila fɔ n ko n'a sɔrɔla kun ye mɔgɔw kisili de ye silamɛya ni silamɛ ɲuman bɛɛ faralen bɛ aw kan bon an ye min fara a kan ni faamaw ta don polisiw ko faamaw ye ɲageli min ta olu bɛ dan ye de kumana faamaw ka ɲageli wɛrɛ ta min ka bon nin ye kɔrɔ ye de maa o maa y'i accident kɛ moto la k'a kɛra i jala k'i fin ye o moto kana segin bilen gouvernement k'o fara jamana musakaw kan n'o kɛra o mototigi yan'o ka kura wɛrɛ san n'a y'o san a b'a dɔn a kan ka taa cogo min na et puis mali kɔnɔ yan fana waati la u tun ye permis ko in fɔ ko permis kan ka di motobolilaw ma mais pour moi a nafa ka dɔgɔ quoi parce que hali sini hali permis min bɛ di mobilibolilaw ma a bɛ sɔrɔ sira min fɛ bɛɛ b'a dɔn coup de fil a ye n denkɛnin ka permis dilan dɛ a tɔgɔ ye di a ka photo bila ka na c'est fini yɔrɔ caman na permis bi di mɔgɔw ma kabini ala k'u da hali u tɛ auto école yɔrɔ dɔn hali u tɛ a tɔgɔ ye di bariko yɔrɔ dɔn bon mais o ye mobili yɛrɛ ye min bɛ se ka mɔgɔ caman fa ɲɔgɔn fɛ bɛɛ jago ka taa se moto ma hali n'a permis ko daminɛna est ce que a bɛna k'a ɲɛ kan c'est ça le problème tɔɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ de ye ko caman tɛ k'a ɲɛ kan ni ko bɛɛ kɛra a ɲɛ kan jamana in bɛ bɔ tan o mais ni ko tɛ k'a ɲɛ kan bɛɛ dadennen don maa tɛ se k'a fɔ dɛ maa tɛ se ka mais an b'an jɔ an ta ka tiɲɛ ko an tɛ se k'o fɔ ayi a bɛ se ka fɔ de ko a ma kɛ mais an kɔni b'a fɔ tuma na o la an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn jamana in ala k'a kisi denmisɛnninw ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'an bɛɛ laban ɲɛ sɔli ala rasul Sherifula tele lajɛbagaw a ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi jɛmukan in na an y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan bɛ siraban kan boli sariyaw ko fɔ aw ɲɛna walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la hali bi walasa ka se ka caman bɔ accident na donc an tun ni karamɔgɔ don an karamɔgɔ min ye kuma caman fɔ san caman tɛmɛnenw na bi an ɲɛ b'a la a bɛ ka kɛ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na n'ala ni kira sɔnna a ma ni jɛmukan ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a lajɛ fɛn o fɛn bɛ siraban kan boli la i b'a bɛɛ dɔn a kɛkun ye ka se ka e mun b'a dɔn k'e ni lakisi ani ka se ka mɔgɔ wɛrɛ lakisi i n'a fɔ karamɔgɔ y'a fɔ a ka kuma la cogo min na e mun b'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye k'e yɛrɛ kisi i bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ kisi Sherifula tele nali kɛra hɛrɛ ye bɛɛ ma an ye nin de sɔrɔ k'o yira aw la bi an ka bi jɛmukan siraban kan boli sariyaw kan hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu